بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الذي فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لجبا وموبيلا جنفون إسلامية كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كرا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أكبانغلي نينجي حكم كنا لنوي مولودي muso jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ i n'a fɔ dɔnnen no tariku yɛrɛ kɔnɔna la musow ye jɔyɔrɔba ta silamɛya la o kosɔn musow ma kɛ fitiriwale ye alakira ma a ye jɔyɔrɔ min ta o ye o y'o bonya dɔn a ye o bɛ dɔn mawuludu kɛnɛw sigiliw fɛ o hukumu kɔnɔna la ATT-bugu 501 zone 2 musow an balimamuso Umu Cɔkari a n'a nɔfɛmɔgɔw olu ye mawuluduba kɛnɛ sigi o mawuludu kɛnɛ min sigira karamɔgɔ musow caman tun bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ muso dɔw ye kuma ta ka kuma ɲala kira kan sallallahu alaihi wa sallam an ka shirifu muso n'o ye Khadija Haidara ye ale fana ye hakili jigin kɛ Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu ala niyyatihi wa sirru فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصور وعلى آله وأصحابه وذريته النجوم المهتدين ورجوم المهتدين وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. السلام عليك أنغاسيك عليك سيجي عليك أنا أنصرك جيء عليك أنصرك الكياماني على كوني الله سبحانه وتعالى كوني بجاه المصطفى صلى على محمد وسلم تسليما واتي تام permiti donner me ambino fo ala ka famiyali ke o fanala aslamo balma muso maria ayada do sabali mina ko kira jogo ye sabali yajibu li kulli imri'in an yakuna lahu arba'ata ashiya'in kira ko sallallahu alaihi wasallam akabe wajibiya danfen wo danfen ni yesilame ko nyanani debe o debe wajibiya adama de kilingilina bela jalinka awwaluha ko nyanani folo an yakuna lahu dabatar rafi'a ikake yelenga femi ni yelela safe ibito dugu kuna ka kogo bela jalen ye minga jeni yelenga fe be ko adamade kakani ode ye be de kanga ni nyini ikanga yelenga fenga min goro taledo bela jale bi ye yelenga fe minga o wajibi yale do silame mu'minu chemana musuma beka ango nyini o ye jimenye mala teliyala o te mobilier o te nga yela étage ka majanya yi o ye jimenye o ye doni yi mala teliyala ma wo mani na jena ni ma doni nyini mi nye silameya ka doni ye ko nyini i ka rukunu do perdi no yi ka lahara rukunu ye alkiyama jodo seleke do iyo perdi wali ma duloma do iyo perdi anga njija silameya doniya anga nyini aflana ye jimenye antise ka be wala ka fese ani yakuna lahu sirajan munira yelenga ki bolo dabatu rafia astaghfirullah odi hakili ka kila min gora taledo kateme dien betaka hakili dumandigi ode yelenga fe nyumandigi jieni alkiyama farale nyanga aflana ye jimenye an yakuna lahu sirajan munira yelenga ki bolo sayyida yelemi ni mame alkabri alaka da madalika bujia nyana kuma ta fitna yelema e ka yele ka bela jale servi o ye jimenye ko doniya akbar ay ka doniya nyini ko mara ibulu ni doniya tila ko kunvi ka kuma jama chala be jama be do jahannama kono
doni ba ka makun jama cɛla bɛ jama bɛɛ lajɛlen fana halaki ka ni mako min b'i bolo k'i k'a di maaw ma a sabanan ye jumɛn ye an yakuna lahu siyaban jadida fini ka k'i bolo min kura kura don b'o dɔrɔn de nɔfɛ n tɛna kelen dɔ in walawala ye n bɛ nin yɔrɔ in da a tɔ ye kelen ye an ka tɛmɛ ka waati t'an da tuguni siyaban jadida fini ɲuman ka k'i la fini min n'i y'a don i kan na diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ bɔ a fɛ a k'o ye jumɛn ye as-sabru wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi daykin mimma yamkuruna inna allaha ma'al ladzina taqaw wa ma'al ladzina hum muhsinun haydara bari kureshi bari hashimi ya muhammad wasbir wa ma sabruka illa billah sabali be ke mun gama ala kamadu anw de ko andi ɲɔgɔn ŋɛɲɛw ko sigila anw de ko k'a ti k'an na anw de kɛra filenbaw ye k'an ka ɲɔgɔn bugubugu fileba fila tɛ se ka ɲɔgɔn bugubugu dɔ de b'i mada o de la kira sɔlɔlahu alayhi wa sallama don dɔ la bani suleymi ka dɔ cɛ do a bɔra a arabiyun n'a fɔra i ma arabiyun o kɔrɔ ye ko arabu dugu belebeleba maa don nka n'a fɔra i ma ko a arabiyun o a arabiyu min filɛ o b'a yirila ko burusi kɔnɔ arabu dɔ a bɔra bani suleymi a bɔra k'a bɛ taa donsoya la kungo kɔnɔ n bɛna sabali dɔ de yirila a taara donsoya la kungo kɔnɔ a ma donsoya foyi de sɔrɔ kabini dugu jɛra kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ ɲini ka n'a sigɛnɛden walo dumuni ma sɔrɔ sisan a ye mun y'a ɲɛna ngoronin dɔ k'a ma a dabbu ngoro a ye ngoronin dɔ sɔrɔ a ko ne na bɔnɛden jigin e ka bi walahi kabini dugu jɛra ne ma balo sɔrɔ k'a dun a na bɔ e da bi k'a ma bɛn walahi ne na t'e di bilakɔrɔninw ma u k'e siri k'e fofo ka tila k'e minɛ kɛ ɲimini da e kan a bɛ bɔ e da k'a ma bɛn koyi mɔgɔ min y'a to ne ma dumuni sɔrɔ bi e kɔni a bɛ bɔ e da k'a ma bɛn a ye dabbu minɛ n'o ye ngoronin ye a nana ni ngoronin ye dugu kɔnɔ a natɔ dugu kɔnɔ a nana sɔrɔ jama atan yahtafiluna nabiyya a nana sɔrɔ jamakulu camanba kɛmɛ ka alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam koori a dusu bɔra a nana n'a ka ngoronin bilalen kɔ a y'o to a ka bala kɔnɔ sisan a ko yalima nin ye mun jamakulu koorilen ye tan dɛ maa dɔ da la dɔ y'i kan d'a ma nin ye cɛ dɔ de ye dɛ a bɛ to ka bulofɛriya kɛ k'ale ye ala ka kira ye n'a y'i sigi dɔrɔn an ka musow bɛɛ b'i kun siɲɛ a ma a nana gɛrɛ cɛ in na a ko muhamadu ma a m'a fɔ nabiyu dɛ a ko muhamadu a ko masitama a jama'atan walahi jamakuluma ɲɔgɔn gafo ala rajulin cɛ kan akizibu cɛ min bɛ nkalon tigɛ min ka tɛmɛ e muhamadu kan n'i ye muso jɛrɛlen ye muso ye muso fɛnba de ye sa walahi muso ye fɛnba ye maratu salihatu min fɔra alikanitatu alhafizatu lil ghaibi o min nana don min na kira ko a ko muso kelen almar'atul wahida afdalu min alfi rajulin alfi rijalin o nana don min na ni aya in nana don min na o ye mun ye ko muso ka hakɛ jumɛn b'i bolo dɛ k'i ka ala ɲini k'a dɔn dɔrɔn de y'i ka hakɛ ye n'i m'o dɔn ka ban ko hakɛ t'i la hakɛ tɛ hakɛ bɛɛ première ɲɛnamaya la adamaden kan cɛ kan muso kan n'i b'a ɲini dɔnniya don ala ka dɔnniya n'i ye ala ka dɔnniya sɔrɔ i ye alijinɛ sɔrɔ e bɛ mun kɔ n'i ye wari sɔrɔ diɲɛ na n'i ma lahara sɔrɔ i pɛridi la o tuma na i jija i ka lahara ɲini n'i ye lahara sɔrɔ a bɛɛ ɲɛnabɔ o de y'a bɛɛ sɔrɔlen ayiwa alisilamɛw waati y'an dan dɛgɛ ma ala ka ne sababa bɛ silamɛw o mar'atu salihatu o muso de nana kana koori alakira la sallallahu alaihi wasallam o de la n'i ye diinɛ fɔ cogo o cogo n'i kira mankutu dɔ ma y'i ka diinɛ kɔnɔ i ye diinɛ ko fɔ cogo o cogo a tɛ maaw kunkolo minɛ jɔn limaniya ne n'i ye alakira mankutu kɛ dɔrɔn a kɛrɛ bɛ se k'a sɔgɔ alakira ko la finalement kira kanu bɛna da dusukun na i b'a ye o bɛ kɛ neige de y'a dusukun na a tɛ foyi kanu tuguni ni ala ni alakira ta tɛ n'an ye alakira tanu ne fana bila tuguni dun an k'o tanu bani
aye kabako mununge nanyo yanya na ambe sabali ambe ala kana ambe ala kira kanu tuma mina anana anani jo ako ala kira ma nena kuma ke ma teliya baye arabu kane mine kane faga e koso kone teliyara ka e faga wallahi ne kumbe fabi ne kumbe muhammadu fabi jama be kumbe no so jabi ngandi na tereya nje peresi ma mini so isigi me muso de chela no ti foi kala ka maw galum diga ya ya ndrongo o yoro bela sayyidina umar bin khattab wulina na ka bamuru ye ka ba fungo tige na kira ye mo fo ako sayyidina ali umar ma kana fungo tige amata alam anna al halima ita kalama wa mogo munyune mogo sabalile mogo munyune dadele ita kalama wa annahu yakedu dondolo obina ke wallahi nabiyan manyumani che amata alam haydara anna al hamima yakedu wallahi nabiyan mamunyune ni masabali nako Allah baka jamana halaki atelengama che mamunyune yai ako kana perese idadi atuti chema tlatugone brusi kono arabu ken bani sulaimi kai ako muhammadu nabi nyini ngasa ere jole do ni mina ibi komateri ke bi ka ala ko invo ika ala yere ni valeri bala sa nabi na enyini nga bala mi vlene kerelaw mu mere ka bala kono de haydara o yoro bela jalina kira sallallahu alaihi wasallam ako brusikona arabu ka bala kono wa ko ako membi ka bala kono dowrete ngoro de ba kono dabbu de ba kono ako tika be ay ngoro labo ka ngoro bla ngoro yere bato ajatge bato chere yere bato ajatge bato ala kira ngoro nyenga ako ngoro ma asisa ko mine afo ko ngoro de be bala kono o ta be yo mina fazi dogo iti min kalama ne ala che iti min kalama ngoro kola ngoro de bina ne déclarer sisa baby boy ka toto eni ne ngoro yi che akota bani ayi kan ngoro ma ako ngoro ma marabuka aya marabuki ngoro musokoroni do ngoro musokoroni emma e jonye nyina ma yare kono jon batu ha akole ma rabbil wahid lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad o ene mai mami ma fem bangi fem mami bangi mami ne jengo gondala o makele jigi seme ma ne mayode o ma akone mai mami nye muhammadu mustafa nuta kalama mami mulku hu fil ardi minga marabi dugukolo savela la aya dugukolo ma fe bela jale mara o de ne mai wa fi samai arshuhu akalla rushibi kabakolo wolo vla safe o de ne mai wa fil bihari baji kono na sabiluhu akasira de boli me baji kono fe bela jale biteme ala kasira o de fe dairi menyini wallahi o de ne mai wa fil jannati rahmatuhu aljina kono mami nga hina bla me kama bela jale kono jo kuna du kono aljina kono ne kamo madima haydara wa fil nari azabuhu mami nakalla jaba keme ki ko ngoma jahannama kono ya jahannama la sawasaba wakele dada wasaba jina febe dara fi sitati ayamin sumastawa ila al-arsh haydara jina febe ya bedla ka be batle worotle wolo blana do kata la rushila kala rushike ngonya ne don bo ngi ngoba foko ala be la rushila ala be fantan nani bela me ala ine nde fo qur'ane kono odi anga sizila ifana busoko fo che haydara o bekera tle woro bla bara ko chera jahannama dla la sanwasa le kelente ni bara jigina kono san wasa baka mana huka aleha alfa marra hatta abiyadat ay janame mana ka ke jema paspasi de ni ay ba ko korum jema yai anana mana ni goshaka hatta ahmarat fuka blinya katlaga mana ni goshaka hatta aswadat fuka finya ako mami naka lazaba ablame jahannama kono ako ma ode ne ka alai Allah babodo ngoro ni wala mena che yere la yere che jatigera
katla ka fatuguni ako ma kuna diara ma min sheriyala ke Muhammadu ke ala ka cibagaye ma kuna nguyara ma min bana e Muhammadu la ka ella sheriya islamu amin yogam blaya أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إن الله هو الغفور الرحيم وصلى اللهم على سيدنا محمد طلعت الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك ياتت النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هيدرا أمبالو مسو مولمتو سلامة كيتا علفنا لجينك كنين كنا لا أي مفعول جاء عنقولاجي. الحمد لله الذي لا إله غيره ولا معبود سواه. آمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. آمين. الحمد لله مالك الملك وملك الملوك. آمين. الحمد لله الذي لديه ينتهي حمد الحامدين وبه يزداد شكر الشاكرين. الحمد لله الذي أحيا الشعوب بميلاد أنبيائه. آمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وأتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ثم الصلاة والسلام على من نزل عليه قوله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه الشديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة الأخرى عند السدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى سيدنا ونبينا وشفيعنا يوم القيامة وحبيب الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد إخواني أخواتي في الله أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kita angkelin ko ka Allah dili akan kisi ka bon jugo ba intoroma. Man sinsene Allah toy. Aka. Noi bismillahir rahmanir rahim. Kamasain tanong ka wali nyomang dong kamasain barkada. Aka. Masamin ko nini ima Qur'ana kama bismillahir rahmanir rahim. وإن تعودوا نعمة الله لا تحصوها. Aku ne membeka kuma emi beka ne lame o ala ene ma do kenni e kunanya shibeke kama fo ala makani che kante sega ala antese nene ayan kalando mina ne ko ala yenne ma min kanya shi kono ne kanto made suro kana plus ko madai na ala yenne ma min kenni e nanye sam million kilim balo bita ko fa antese ka fo ala makani Utman amba fo masaima ko alhamdulillahi rabbil alamin. Akaka manye masanyo mambain fo ka wale nyomando.
an bɛ sɔli ni kisi ni nɛɛma k'o ji di Aminata den Abdulahi den kan sallallahu alaihi wasallam Maka kan ni Madina kan Ahmad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam lahara surunalitigi ne ma fɔ dɛ ayi ma fɔ nin cɛ in yɛrɛ de y'a yɛrɛ waso n'a y'a ka sama yɛlɛn a y'a fɔ tuma min na n'a yɛrɛ ka fila seli ni kiraw y'a tilala kira bɛɛ wulila ka Ala fo ka Ala barika da Ala ye nɛɛma kelen min kɛ bɛɛ ye bɛɛ y'i ta fɔ 312 tilalen turu nana ka na se kira laban ma sallallahu alaihi wasallam a wulila k'i jɔ a don n'a ka sama yɛlɛn su la Baitul Maqdis kɔnɔ a ko cogo di a ko alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي أرسلني رحمة للعالمين وكافة للناس بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأنزل علي القرآن فيه تبيان لكل شيء وجعل أمتي وسطا وجعل أمتي هم الأولون وهم الآخرون وشرح لي صدري ووضع عني وزري وما من نبي يوم القيامة إلا تحت لواء وأنا أول شافع وأول مشفع الحمد لله الذي جعلني فاتحا وختم صلى الله عليه وسلم والله راني ندارا تشمين كايكا الجنة دون garanti ala ka nya daka nela mabaga anga salatu chaya bashiruka aka ni cheo no ye soli kelen ke kira kan ne e karan ka keme kaka aka ni cheo ye keme kaka on kan ngabakelen kaka aka no ye bakelen kaka on kan ngabakelen kaka wallahi anana on de soro jonya jula ya fara gabo an kan wallahi aya soro valeur te musori ay valeur de amma aya soro jati ti on de ka ay jati bla anka wallahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne on yene kenen sigi on na sigi ka kam aka so ay alafu aka ne au ka bashiru kan aka ma fo tuwabula ma fo arabula ayi an fɛ yan farafina yani bashiru ka ci kan an yɛrɛ ɲininka an tun bɛ cogo di wallahi muso n'a fa kun fatura o kun b'ale ta de k'a fara tiɲɛ kan k'a di dencɛ ma sagaw ni baw bɛ dilan cogoya min na dɛ ale fana tun bɛ dilan ten denkɛw ni ɲɔgɔn cɛ yani Ahmad al-Mustafa kan sallallahu alaihi wasallam an fɛ yan farafina droit dɔ tun bɛ cɛ bolo o droit in ye jumɛn ye ni fantanya y'a minɛ malimatu a bɛ se k'a muso ta ka taa tɔlɔmada ka muso di garanti la n'a y'a muso di garanti la a bɛ juru ta n'a ye juru ta n'a sera k'a sara a bɛ taa di k'a muso minɛ o temps kɔnɔna na muso in ye jurumantigi ka jɔnmusoba ye n'a ma se k'a sara si kɔnɔ muso bɛ jɔnya la a ma bɔ a la yani Ahmad al-Bashiru ka cini ni e ma anw fɛ yan farafina sariya dɔ tun y'a daga cɛ ye an masa minnu bɛ kɛnɛ kan u ka hakɛ to n'a terikɛ nana bɔ a ye ka bɔ dugu wɛrɛ la n'o tɛmɛna tile 3 kan a tun bɛ daga ye n'a muso ka ca a ka kelen singa ma baasi tɛ ala a ma kɛ machine ye sa ala ni cɛ koyi an kun bɛ ta muso n'a cɛ kun fatura cɛ ye muso o muso b'a bolo o b'a bɛɛ bɔ o bɛ na jɔ aran cɛ denkɛ fɔlɔ bɛ na a b'a ba kelen sen bɔ a la a fa muso tɔ ni min ka d'a ye a b'o fɔ baasi t'a la nɔgɔ dɔ bɛ tɛmɛ nin kan o de la i b'a mɛn bamananw dalen na ko n'i y'a mɛn bamanan na famuso ta ye laada ye ko k'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ i ba kelen kɔ kɛ
n'o tɛ laada bɛ tiɲɛ dɛ a bɛ k'a f'i ɲɛna nin tun ye laada dafalen de ye bamananw fɛ baasi t'a la furu nafolo banbali n'a cɛ fatura a bɛ furu o dɔgɔnin ma n'o fana fatura a bɛ furu o dɔgɔnin ma i b'o mankan mɛn ayi anw denw tɛ kɛ jamu fila ye dɛ n jɔmusoba dɔ de sɔrɔla n'o tɛ bi y'u kɛ jamu tan ye ala ka mugan ye ala ka limaniya di an ma ka kuma in surunya ye dɔrɔn muso kun tɛ da la a kun tɛ da la fiyewu muso kun tɛ jate jɔn nana jate da ne ni e kan Ahmad al-Bashir sallallahu alaihi wasallam ale de ko ka kumakan sanumanba dɔ la a ko an-nisa shaqa'iqur rijal tiɲɛ a ko muso a ko olu ye cɛw feere tiɲɛ n'anw y'an ka kɛnɛ in sigi n'an ma ninnu sigilen kɔfɛ fɛn m'an tɛ kɔntan ayi wa ni ninnu y'u ka kɛnɛ sigi n'u ma anw sigilen kɛrɛfɛ fɛn m'u tɛ kɔntan ayi wa ala ye cɛ ni muso de da hadamadenya ka se ka continuer dugumakolo kɔ tiɲɛ ko an bɛɛ lajɛlen ka kan ala yɔrɔ i n'a fɔ pɛni da n'i y'i bolo d'a kan ka taa ka segin a da kɛɲɛnen don dɔ man jan ni dɔ ye ko wa ko cɛ ni muso k'u bɛɛ ten ala ko kuranɛ kɔnɔ inna akramakum indallahi atqakum maa min ka di ni ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan min ka fisa ni ala yɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko ye jɔn ye maa min bɛ siran ni ala ye dɔnnikɛlaw bɛ segin don o don aw ye nin kuma in ye ne bɛ tila ka segin a kan aw ye bi an tɛ dɔ wɛrɛ la dɔw ka segin kan kɔ kuma la a bɛɛ sɛbɛnna ka ban a bɛɛ fɔra ka ban hakili jiginna ka jiri la Bashiru nana anw don da la walahi tiɲɛ don ngo kuma dɔ bɛ fɔ anw fɛ yan Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛla nin wagati laban ninnu na tiɲɛ a bɛ fɔ n bɛna aw ɲininka aw kan jaabi ko muso ko n'a ye furu o furu kɛ k'a yɛrɛ bɛ tila k'a ci ko ni muso da donna furu o furu la ko furu in tɛ barika ko n'i y'a ye bi Mali kɔnɔ furusa cayalen don n'i y'a ye bi Mali kɔnɔ furu barika bannen don ko ka da kan ko furu tora musow bolo ko hali n'i taara cɛw fɛ k'a ye an ka kɔɲɔ dɔgɔ fɔ an ɲɛna k'u b'a fɔ a y'a to an ka taa denbaw ɲininka ko denbaw bɛ taa ɲininka ka kɔɲɔ dati fɔ min na k'o bɛɛ de ye furu barika ban ne b'aw ɲininka nin kɛnɛ in kan o kuma in ye tiɲɛ wa tari tiɲɛ الله أكبر التكبير الله أكبر ثم التكبير الله أكبر من الرحمن الله من الرحيم الله من الكريم الله من المقيم الله من العظيم الله من القديم الله من الحكيم الله من الودود الله من الصبور الله من القدوس الله من العطوف الله من المسؤول من الواحد الله من الأحد الله من الفرد الله من الصمد الله لا إله إلا الله محمد رسول الله sallallahu alaihi wasallam ne balimamuso aw kan ka nin kuma in jaabi di ne ma dɛ ne lamɛnbaga ayiwa ne e ma se k'a jaabi ne bɛna jaabi ne bɛ ɲininka kelen in kan siɲɛ filanan na furu bɛ diɲɛ na min barikala ka tɛmɛ Ahmad al-Bashiru ani an ba Khadija ka furu kan wa furu bɛ yen min diyara ka tɛmɛ a kan min sinsinna ka tɛmɛ a kan mais wallahi n bɛ n kali summa wallahi n bɛ n kali masa min ka bon ne jɔnmuso fitinin ka kalili ma muso dɔ de ye nin furu in kɛ cɛ tɛ wala n karamɔgɔ bɛ n kɛrɛfɛ a ko an ba Aisha ta bɛ ten ko Sauda ta bɛ ten Sauda ta kɛra ka sɔrɔ k'an ba Aisha ta kɛ muso de y'a bɛɛ kɛ n bɛ an ba Khadija ta kira sallallahu alaihi wasallam tuma min na n'a donna Maka kɔnɔ ni danaya ye n'a tɔgɔ dara ko Muhammad al-Amin
ko Muhamadu danayama Khadija odona ni maka commerçant be kan nafolo bɔ ka to nin tabali kan n'a kɛra million tan ye Khadija kelen ta tun y'a wa million 90%. Allahu akbar. Alake nafolo kun b'a bolo nafolobatigi don. A bɛ cɛw de ta u b'a ka nafolo in baara ye nka dusu ma se ka sumaya dɛ. Don dɔ la a ye ɲininkali kɛ a ka tɛ ɲɛ ma ni danayama dɔ ye n bɛ n ka nafolo kalifa cɛ min na n'a bɛ se k'a dilan n ye wa. Awɔ. U ko e bɛ jɔnni ɲini ka tɛmɛ Hashimlakaw ka Ahamadu al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Cɛ min ka danaya la n'a fɔra a ma ko Muhamadu al-Amin an bɛ t'o ɲini ka n'o d'i ma ka kuma in surunya u taara Bashiru ɲini ka na d'a ma a y'a taara ka jago la Sami an nana n'a bɛ tɔnɔ sɔrɔ dɔrɔmɛ 100 la Ahamadu al-Bashiru talen ka na tɔnɔ kɛra dɔrɔmɛ 107 ye a triplé la siɲɛ 3 a kabakoyara a fana a kɛra hakiliman ye a ye dɔ fara Ahamadu al-Bashiru ka saraka. Muhamadu taara so ne lamɛnbaga ka kuma in surunya ye farigan de nana cun Khadija farigan de nana ka n'a minɛ nka farigan in m'a lada a bɛ ka fasa sen kan a bɛ ka fasa don dɔ la a dakawuli bɛ yen dakawuli yɛrɛ a kun tɔgɔ ye ko Seyida Nafisa. Nafisatu bɔra ka so a nana an ba Khadija bara a ko Khadija a ko n'i ye Maga bɛɛ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan i ta ka ca bɛɛ ye fantanya t'i la i ka so ka ɲi bɛɛ ta ye i bɛ dumuni duman dun i bɛ kuma duman mɛn i tulo la i bɛ siyɔrɔ ɲuman na mais i bɛ ka fasa i sen kan i jɔlen bɛ ka fasa i bɛ ka fasa i bɛ ka fasa dakawuliya yɛrɛ la n b'i deli mun de bɛ yen a fɔ n ɲɛna Khadija mun bɛ yen a fɔ ko dɔ bɛ yen a ko Nafisa ko bana tɛ n na min ye farikolola bana ye ayi a ko n'o cɛ ka jan kosɛbɛ a t'a la a ko i ɲɛ bɛ fasa min na n na a ko jarabi ka fasa don Allahu akbar a ko Khadija i ko cogo di a ko n jarabi la Ahamadu al-Mustafa la a ko ne jarabi la Bashiru la ne jarabi la Naziru la sallallahu alaihi wa sallam ne jarabi la lahara surunalitigi de la sallallahu alaihi wa sallam a ko ne de nana ka na n sigi n ka so kɔnɔna la a bɔlen voyage la n k'a fɔ n ko ni nin kɛra ne cɛ ye n ma lafiya a ko nka n hakili n ka miiri tilala ka n sama ka taa ni n ye min a ko ne bɛ san 40 na bi Muhamadu al-Aminu bɛ san 15 la a ko an bɛ diɲɛ tile min na a lamɛn k'an bɛ diɲɛ tile min na ni n y'a bɔ n da la n ko n bɛ nin fɛ ka furu a ma a ko diɲɛ maaw tɛ n'a fɔ ko fasan jarabi ye n sɔrɔ u b'a fɔ a ko kama a ko n y'a to n yɛrɛ la ka kun n yɛrɛ la k'a bɛ n dusu la o de bɛ ka n dusukun jeni a ko o de bɛ ka n fasa n'o tɛ bana wɛrɛ tɛ n ne lamɛnbaga ka surunya ye Seyida Nafisa ko k'e bɛ Muhamadu fɛ tiɲɛ na ko awɔ k'i bɛ fɛ ka furu a ma ko awɔ a k'a to n ma ko n bɛ nin dilan a ko nin kelen nin ma dɔ yɔrɔ fɔ a ko n bɛ nin dilan a wulila o yɔrɔ bɛɛ la a y'a ka samara sen 2 don a nana se Ahamadu al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam a nana se Toha ma a nana se Sirajul Muniru ma a nana se Gawsul Ghiyasu ma zu quwwatin zu hurmatin zu makanatin zu izzin zu fadlin muta'in muti'un qadamu sidq rahmatul bushra sallallahu alaihi wa sallam في الخلق من آدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم يا أفضل الأفاضل يا أشرف الشرفاء يا أكرم قرما يا خير خلق الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم يا أجمل الخلق ويا
سوقي يا حسن الخلق هبي يا رسول الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد ما مثله كان بين الورى إخواني بشراكم به وبالله مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم. Baara ninnu kɔnɔna la maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la i n'a fɔ an ka karamɔgɔ n'o ye a Sheikh Muhamad Makiba musow y'a ɲini a fɛ a ka dakuruɲa 2 folikan kɛ ka dugawu dɔn kɛ a y'o lase. Batu fana lamɛn kɛnɛ min kan malatu fɛn bɛɛ bɛ ka kuma n'a fɛn bɛɛ micro minɛ i sago tɛ o k'a bila bilen u bɛɛ b'a la ka an dusukun furakɛ ka an hakiliw furakɛ alakira kanu pikiri u b'a la k'a don mɔgɔw la alakira kanu nɔrɔ u bɛ k'a di an ma donc o la n'an nana ka n'an ɲɛ da u kan dɔrɔn ka foli k'u ye ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ k'a f'u ye ko an bɛ kurun kelen kɔnɔ an bɛ Alasani fo n'o ye Umu Cogari cɛ ye diinɛ baara la n'i y'a ye Umu an b'a fɔ bamanankan la ko n'i y'a mɛn ngɔngɔn duuru i sen 2 de bɛ dugu la donc n'i y'a ye Umu bi courage sɔrɔ ka nin kɛ san o san ani sigidala musow n'o ye Atɛtɛbugu musow ye n'i y'a ye a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ cɛw jɔyɔrɔ man dɔgɔ ko in kɔnɔna na cɛw jɔyɔrɔ man dɔgɔ ko in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ Umu Cogari fɔ anw ka yazɔrɔ o sabu y'ale de ye an ka zawiya ka yazɔrɔ o sababu y'ale de ye nka n'i y'a fana ye de na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen an b'o d'a cɛ de ma n'o ma jɛn n'a ye a tɛ se ka nin baara in kɛ n'o ma jɛn n'a ye a ka dɔrɔmɛ tɛ se ka don a la n'o ma jɛn n'a ye a ka waati tɛ se ka don a la n'a ye a b'a ka nafolo don a la k'a ka waati don a la min bɛ kɔfɛ n'olu bɛ k'a dɛmɛ o ye a cɛw ye kɛrɛnkɛrɛn Alasani an b'a fɔ kɔrɔta Ala k'o d'an ma dɛmɛ Ala k'o k'an n'a ye aw cɛw Ala k'a n'u jida Ala k'a n'u dɛmɛ an baw Ala ka hɛrɛ k'an na Ala k'a n'aw wasa a bɛ baara min na Alakira ko la aw de b'a nafolow bɔ tuma bɛɛ anw jɛw bɛ taa sigi ka wajilu kɛ nka nin y'a yɛrɛw ka kɛnɛ sigilen ye ka na anw ka baasi sigi fo kɔfɛ ka cɛw bila kɔfɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ bila ɲɛfɛ o y'a la namara yɔrɔ ye donc nka a bɛnn'a ma donc o la an ɲɛ bɛ aw la an tulo bɛ aw la Ala ka barika don kow la du Ala k'u barika Ala k'u jidi kɛnɛ Ala k'a bonya ka tɛmɛ nin kan Ala ka kɛ Alakira ka kɛnɛ ye kɛnɛ o kɛnɛ sigira Alakira kama Alakira yɛrɛ jɛnna n'a ye ko ka sigi ale kama n'a ma jɛn a tɛ sigi ale kama n'a ma jɛn kɛnɛ o kɛnɛ o tɛ sigi ale kama donc n'i ye kɛnɛ o kɛnɛ sigilen k'o tɔgɔ d'ale la a yɛrɛ jɛnna n'o ye a ka jɛn b'o la a ka laɲini b'o la o ye gundo ye o ko ɲɛdɔnbaw b'o ɲɛdɔn o la an bɛ dugawu kɛ Umu ye Ala ka an n'a dɛmɛ Ala ka n'a ka du barika Ala ka n'a ka du jidi a cɛ Ala ka kɔrɔta d'an ma cɛ bɛ ni kan bɛ Ala k'a don du kɔnɔ jidi ni kɔrɔta Ala k'a di du ma sigida Ala ka barika don a la sigida Ala k'a kɔrɔta Ala k'an mɛn nin kɛnɛ kan san wɛrɛ ta Ala k'an ye o la k'o ɲɛ ka tɛmɛ nin kan Ala k'o kɛ a ka Alaya bonya kosɔn an bɛ ijma tɔgɔ la groupement tɔgɔ la ani dinatɔn ni Umu sen b'a la a bɛɛ ka foli bɛ nin kɛnɛ sanfɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye naqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar اللهم فارج الحمك يشفى الغم مجيب دعوة المضطرين مغيث المستغيثين ارحمنا رحمة تغنينا بها سؤال غيرك يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا برهانا يورثنا امانا وعنسنا بك عن كل مطلوب وحسبنا بعوناتك في يدي لكل مرغوب يا قادر يا جليل يا قاهر يا عظيم يا ناصر كتاب الله لاغلبن انا ورسولي ان الله قوي عزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baara ninnu kuncɛlen Madame Jakite Khadijatu Kone ni ale yɛrɛ ye muso ninnu ka présidente ye ale fana y'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kɔnɔna la. Alhamdulillah rabbil alamina alhamdulillah rabbil alamina alhamdulillah rabbil alamina an bɛ barika da Ala ye yana an k'a daminɛ an bɛ seli an kuntigi kan fɔlɔ Allahumma solli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim tasliman Ala min ye ɲinan ta yira na ya rabi ama Ala ka san wɛrɛ ta yira na hɛrɛ la a k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ an ni na donc an bɛ barika da Ala ye a ye salon ta yira na hɛrɛ la a nana ɲinan ta yira na hɛrɛ la
wa an bɛ ala deli tuguni a ka san wɛrɛ fana ta yira an na hɛrɛ la a k'a sɔrɔ an ka kɛnɛ an ni na donc an bɛ barika da cité bɛɛ ye yana an ka barika da cité ye an bɛ barika da Sherifila TV ka barika da Sherif Usman Madani Haidara ye ya rabi ya ma ala ka ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ya rabi ya ma cité ninnu ala ka barika d'u la ATT bugu bɛɛ lajɛlen an bɛ barika da u bɛɛ ye ya nye 501 zone 2 de ben de bia karama de bia sanwosa umu de ni mauludu ni sigi sanwosa auna bi jeka a feti ke ɲɔgɔn fɛ wa an bɛ ala deli halibi ala ka ta fanga dama an ka se ka seli ke ɲɔgɔn fɛ halibi ya rabi ya ma ala ko mɔgɔ tɛ se ka sɛgɛn a la kira ko mɔgɔ tɛ se ka sɛgɛn a la donc ni ala sɔnna ni ala ye san wɛrɛ ta yira na san wɛrɛ ta bɛ giriya tuguni ka tɛmɛ nin fana kan donc an bɛ barika da u ye an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taga an balimamuso ma n'o ye Umu Cɔkari n'ale yɛrɛ kɛra nin sababu ye ka nin kɛnɛ sigi a ka ca ni san 10 ye bi u bɛ ka nin kɛnɛ sigi an bɛ Alahu Taala deli ala ka an sigi nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman kan. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye temine je share boyo isenze temine je haidara yo jama be ko anga